tarata falai timinanja dongo do bara ale kɛcogo ɲuman na degun n'a ta bɛɛ jiko gɛlɛya funteni na Mali yɔrɔ caman na maaw bɛ ka kule k'a yira k'a fɔ ko jiko gɛlɛya bɛ yen min ye baloko ta na sira fɛ jɛkulu min sigilen don n'o ye sécurité alimentaire ye olu ka jɛrɛ 22 kɛra kunungo o premier ministre ka yɔrɔ la Abdoulaye Mayiga y'a yira sa k'a fɔ ko nin san 10 laban in na Mali ye dɔ bɔ a ka baloko gɛlɛya la ni 100 sarada la 45 ye an na taa don yen fala ye so min binna halisa maa 5 ma ye jaabi mun sɔrɔla sɛgɛsɛgɛliw la n'o da maaw tulo kan bangasikaw fɛ yen ko sanu sɔngɔ yɛlɛlen don i b'a dɔn k'a fɔ ko fulamusow kɔni ka masiri kɔni o ye sanu yɛrɛ fala ye ni sisan yɛrɛ tɛ kɔni jidingɛ dɔ tun b'anw fɛ yen jɔn kana n yɛrɛ di maaw ma o sanu dankun tɛ dɛ fala ye sanu tun bɛ bila o kɔnɔ dɛ fulamusow a kɛlen kɔni ala y'o nɔgɔya u ye dɛ u bɛ wari sɔrɔ dɔ bɛ taa don sanu cɛw ni silamɛw ka bolo ni ɲɔgɔn sangaw fɛ yen selincinin kɔnɔna na ani Lailatul Qadri su ɲɛnamayali salaba biri bunakun kan se kɛra an ma han Yusu Sisoko n'o ye kunnafonidi gafe alternance ye ko wari 1,000,000 k'a k'o sara sabula ko mun ye kuma porokotolen ni kuma minnu bɔra a da o kuma o k'olu ma sigi Sisoko k'u dulonnen don fɔlɔ a b'a fɔ k'a bɛ bɔ Sénégal dɛ u kana f'u yɛrɛ ma sisan kumaw la k'u ye champion d'Afrique ye ndɛ k'u bɛ yɔrɔ min Sénégal fala ye diɲɛ bɛ ci ka ban a tɛ sɔrɔ tuguni o kɔni o kuma banna o nin kubu kelen k'a fɔ bolo da tɔ nin kan fo n'a kɛra Coupe d'Afrique wɛrɛ sera dɛ o hukumu kelen kɔnɔna fala ye an yɛrɛ ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaya jɛkulu sigili hukumu kɔnɔna n'o ye comité exécutif ye ko liste kelen tɛmɛna bɛɛ kun sigilen don ni min ye ko tɔ 3 k'olu binna nka liste kelen min tɛmɛna fana fala ye degun b'a fana na dɛ an n'an da don o degun fana na k'o ɲɛfɔ maaw ye an balimakɛ n'an terikɛ Faleyakaw ka régisseur kɔrɔ Faleya commune régisseur kɔrɔ ani Faleya chargé d'expédier kɔrɔ n'o ye Alhaji Keyita ye a furumuso y'an sɔn denmuso la fala ye kunungo an bɛna taa Faleya mun bɛ sɔrɔ yen fali don wa lɛ don wa ubiyɛn jumɛn don de misi Guinée misi an bɛ taa fara ka bɔ a golo la dimanche don fala ye n'Ala sɔnna a ma a bɛ kɛ Alhaji fɛ dimanche b'anw sɔrɔ yɔrɔ in na dɛ bon u bɛna n'an ka tasa ye sa nin y'an donkan ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kibaruyaw an b'olu walawala sɔɔni sisan Falaye Keyita an b'i fo ka lamɛnbaa cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo Asimi Goyita ko Mali a kɔnɔna na n'i y'an dɔn maa ye k'a dɔn k'a fɔ k'an ye jamana yɛrɛma hɔrɔnya ye i n'an bɛ se ka baara kɛ fala ye ko ni fɛn o fɛn bɛ yen o bɛ taa maliyɛnw ka nafa la n'i sɔnna o ma i n'an bɛ se ka baara kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana kɔnɔ kow o ye an kungo ye i kana na i sen don la ale ta ye 3 ye fala anw ta ye 1 pe de ye Laramɛ bi sɔgɔma an ni wolomasiri tabaw don fala ye a bɛ n hakili jigin an ka minisiri kɔrɔ diinɛ ni bato n'o ye le jeune Thierno Umar Asi Jalo ye tɔw ko l'armée monte en puissance ale ko armée ka sana yɛlɛ in dɛ fala ye k'o de ye se kɛnɛkanda ye kɛnɛ kan ko bɛɛ lajɛlen kan ka o de ye kuma in ye tiɲɛ ye t'a don foyi tɛ se ka bɔ a la bi diɲɛ seleke 4 maaw fala ye nansara jamanaw u yɛrɛ ye kimɛli kɛ wolomasiri taba gunda jamana 8 min bɛ UEMOA kɔnɔ ko anw de bɛ bɛɛ ɲɛ fala ye min ye an fanfɛ bolo jamanaw kɔnɔna na yan n'o ye CEDEAO jamana kɔrɔw ye fala ye anw ye sabanan ye farafinna na an bɛ 17nan na anw m'o sɛbɛnw kɛ dɛ nka o bɛɛ n'a ta fala ni maa min t'i fɛ a t'i fɛ Salif Keyita bɛ kuma dɔ fɔ mɔgɔ ɲuman fala ye
a tɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu ye wa mɔgɔ jugu tɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye cogoya si la. Armée ka se mun bɛ ka sɔrɔ bi o bɛn tɛ maa caman ma dɛ. A dun bɛ kɛnɛ kan de, dogo foyi tɛ se ka kɛ a la. Nin waati laban in na i bɛ se k'a fɔ k'i ma armée ka kumaw ye nka i m'a mɛn o tɛ tiɲɛ ye. Cɛsiri ni baara min bɛ sen na bi a tɔnɔ de bɛ ka bɔ nin waati in na fala ye. Diɲɛ seleke naani jɛkulu wɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko basigibaliya min ɲɔ ɲɛlen don diɲɛ kɔnɔ nin san 3 laban in na ko segin kɛra ko cɛncɛnfu ka jamanaw la fala ye. Binkaliw tun bɛ kɛ fɔlɔ san 2025 maa 341 o de fatura binkali 16 la. N'i y'o jateminɛ o jiginna kosɛbɛ sabula salona siniko ta o kun bɛ se maa 600 ni kɔ ma. 100 sarala n'o y'a sɔrɔ 47 kun don fala ye bi a jiginna ka kɛ 42 ye 5 de bɔra a la ala ni armée ka wulikajɔ ni cɛsiri ka ɲɛsin bamancawale ni jugawale kɛbaw ma. Nin bɛɛ kɔfɛ fala ye kɛnɛjalan yɛrɛ k'an ɲɛ bɛ mun na bi jɔnmuso n'a kɔladen kɔsa in na Mali ni Niger Mauritanie dancɛla fala ye wulikajɔ taara ke armée fɛ an ka sɔrɔdasi 2 olu sera ka u yɛrɛ sɔrɔ nka yan'o cɛ min ye Joyilakaw ka préfet fala ye ale fana tilala ka tila a minɛbaw la. O bɛɛ kɔfɛ armée yɛrɛ wulikajɔ kɛ k'a daminɛ mars kalo tile 14 ka na bila tile 21 na an bi den di tɛ an bi den di ye Medine tɛ Medine ye Diboli tɛ Diboli ye sira fɛn fɛn bɛ fala ye bamancɔ ni jugawale kɛbaw ka taa tugu u la fa bɛɛ lajɛlen fɛ kɔrɔnfɛla bɛ cogo min tilebinfɛla bɛ ten wulikajɔ ni cɛsiri suko ani dugusajɛ cɛ o bɛ n'a ta mun bɛ maaw da fala ye ngalo n'i m'a ɲɛ k'i b'a tigɛ a kɛ ngalo ɲɛ min ni tiɲɛ ka surun. Nin waati laban in na yebaa jugu lakalibaa jugu u bɛ ka mun fɔ ko anw bɛ ka bamanciwale ni jugawale kɛbaw labila fala ye ko yaasa an ka se k'an ka tajiw don ka se ka basigi la n'an ka jamana kɔnɔ ko 100 k'o bilara fala n'u tɛ fɛn mun ɲɛna u ka na an b'a ɲɛf'u ɲɛna. Armée ma taa dugu la fɔlɔ k'a ma siganama minɛ ye fala ye. I kɛra maraka ye o i kɛra fila ye o i kɛra bamanan ye o i kɛra dɔngɔnɔ ye o i kɛra maa sugu sugu ye ni armée sigar'i la a b'i minɛ fala ye. Wa don o don armée bɛ mɔgɔ bila fana na sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ karisa ta an b'i nɔ ye ko la o de ka ca fana n'olu ye 100 fɔ o ka dɔgɔ o. Maa bɛ bin maa kan e k'an ka sigi maa minnu ka lakana n'u ka lafiyali kama fala ye i bɛ se ka taa baga olu ma ten wa. Sɛgɛsɛgɛliw caman de bɛ sen na u ko k'u y'a mɛn maa minnu da an bɛ baara kɛ cogo min don an fana ye waati kɛ nanzaraw fɛ baara la o fala ye a kibaruyaw bɛ sɔrɔ cogo minnu na gɔngɔrɔ de bɛ tigɛ a wɔrɔ cogo dɔ fala ye. N'i ye korokaraw ye k'u bɛ ɲɔgɔn gin olu de bɛ ɲɔgɔn gin yɔrɔ dɔn u bɛ ka min fɔ nin ye a daluya t'u bolo sabula u yɛrɛ tiɲɛ fɔlɔ o ye kelen. Filanan u bɛ mun fɔ k'a fɔ k'an y'a mɛn maire dɔ da an y'a mɛn kabilatigi dɔ da o ye kumaw n'u ko sigicogo ye ɲɔgɔn fɛ olu fɛ yen nka anw bɛ min fɔ an ka jamanadenw ye fala ye armée ka wulikajɔ yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen bɔra dogo la pewu. A bɛ se ka kɛ de maaw t'u k'u sago sɔrɔ o ye tiɲɛ ye diɲɛlatigɛ ko kɛra cogo o cogo fan dɔ fɛ degun bɛ kɛ yen hali bi numbozokaw u ye weleli kɛ k'a fɔ an ɲɛna ko degun b'u kan hali bi farabugukaw u ye weleli kɛ ko degun b'u kan hali bi maaw bɛ Kayi mara la fala ye u ye weleli kɛ maaw bɛ ɲɔrɔ masurudaw la u ye weleliw kɛ o tɛ bali diɲɛlatigɛ ko fosi la sabula ala yɛrɛ ye diɲɛ da k'a kɛ ten de a ka nɔgɔn dɔ ma bi a ka gɛlɛn dɔ ma sini nka ni fɛn tɛ ka kɛ fiyewu o de man ɲi. O hukumu kɔnɔna na baro kɛlɛtigi ka bataki wɛrɛ y'an sɔrɔ tuguni fala ye k'a yira armée la a ka wulikajɔw sen fɛ ko min ye wulikajɔ belebeleba ye nin kalo in tile 22 kari tɛmɛnen u y'o fana kɛ se ani damayira kɔnɔna na yɔrɔ jumɛn don Tabakɔrɔ ni ale bɛ tilela commune cercle kɔnɔna na Sikasokaw fɛ yen min ye bamanciwale kɛbaw ye u m'a fɔ k'u bɛ se janda la wa fala ye armée yɛrɛ de ye janda u ɲɛ sen ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ maa baden bamanciwale jugawale kɛbaw la k'olu bɔ baara la pewu ka tila k'u ka minɛnw cɛ ka na na u ye min ye Segu mara fana kɔnɔna na Jurakaw fɛ yen bamanci jɛkulu dɔw olu tun bɛ munumunu salo la moto la ka t'u dogo tunu kɔrɔ ani yiriju jukɔrɔla la armée wulikajɔ kɛ fana ni pankuru ye k'olu fana bɔ baara la pewu o wulikajɔ kelen o de bɛ sen na u ka minɛnw u dagayɔrɔw u dogoyɔrɔw
kungokolo fandanbada yɔrɔ fɛn fɛn b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen gosi k'a kari ka taa bi pewu o baaraw de bɛ senna armée bolo baro kɛlɛtigi ko k'a bɛ wolomasiri tabaw fo wulikajɔ ni cɛsiri ani baara kɛcogo ɲuman na kɛnɛ kan yaasa min ye an ka jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo di a ko bi u tɛna kɔbolo to yen u ti babolo to yen min ye kungokolo fandanbada tɛna to yen kungokolo dibima tɛna na to yen wulikajɔ ni cɛsiri ni ɲɛɲinini fan bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛna na to senna sɛbɛn in a y'a bila ka na marsikalo nka fala ye minnu bɛ ka kuma ninnu fɔ u ka ɲɛɲinini kɛ u ka gɛrɛ faamaw la a ka di min na n y'a ta karisa da a bɛ baara kɛ armée yɛrɛ kɔnɔna na walima n y'a ta karisa da nin dugutigi don a filɛ nin ye a bɛ nin dugu in na nka taji ta mali kɔnɔ bi est ce que a sera maa ka fɛn fɔ maa ye malidenw na o la bi anw ka detura dɔrɔmuso anw y'olu olu baaraw kɛ an ma maa wele o wolomasiri tawa de wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na ani sofɛriw ka yɛrɛ di yaasa jamana bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min ni maa min ko bɛnkan sɔrɔl'o la ko o jaw bɛ yen u k'a bɔ an k'a ye o b'a to an bɛ lafiya an bɛ se k'a dɔn ko bɛ sen na kumakan ɲɛ minnu bɛ yen k'a fɔ ko maaw tɛ ka bila o tɛ tiɲɛ ye sabula armée yɛrɛ bɛ baara la cogo min n'a sera dugu minnu na ni maaw ye siganamaw ye n'u ye jɔrɔnamaw ye u b'u bɛɛ lajɛlen kabaru ɲɔgɔn kan n'u tilara u ka sɛgɛsɛgɛliw la u b'a bɛɛ lajɛlen bila fala ye Gawo mara kɔnɔna na min ye Bamanciwale kɛwaa jɛkulu ye n'o olu ye FLA maaw ye olu de kɛlen ka drone kuntanni ninnu ta sa fala ye i ye jani mun yira sa dɛ o de bɛ nin no o de bɛ olu bolo ko f'u ka Gawo k'an bi ni nin kɔni ye Gawo k'an bi k'an sigi kun dɛ o Masawule yɛrɛ bɛ yen ka ban o Masawule bɛ k'a kɔnɔ ye fala ye maaw kan k'o tɔ faamu wulikajɔ ni cɛsiri senfɛ armée ye nin minɛ ni ninnu bɛɛ la fala ye ka taa bɛɛ lajɛlen minɛ n'a tigi ko sɛw ala ma gɛlɛya ka t'u minɛ pewu o de filɛ nin ye tan o wulikajɔ n'o baara de bɛ senna bi ne yɛrɛ bolo olu ka tajiko dɛsɛ kan ka u kunkan labɔ yen sa o degun bɛ ka kɛ bi ni kɛlɛ min bɛ ka kɛ Iran ni Israël ni États-Unis ninnu fɛ fala ye o degun n'o kɔlɔlɔw a fɔ o tɛ kuma fɔ yɔrɔ bɔ bi nka o t'u bɔ dɛ f'u ka nkalon dɔ de sɔrɔ min bɛ yankaw hawuja min bɛ maaw bɔ u dabolo kan ka se ka ne bɛ fɛn kelen pe dɔrɔn de fɔ fala ye armée ye maliyɛn bɛɛ de ta ye min bɛ bi o ta don min bɛ na sini o ta don min bɛ na sinikɛnɛ o ta don fɛn kelen min y'an bɛɛ jɛ bi Mali kɔnɔ n'an kan k'a minɛ ka ɲɛ ni maa ka ko t'a la maa tɛ se k'a falen o ye sɔrɔdasiw de ye an ka lakana tigilamaw fala ye gɔlɛ ma ci maa min ɲɛna o tɛ se ka gɔlɛ ci kan dɔn dɛ maa min ma taa kɛlɛda la o tɛ se ka kɛlɛcogo dɔn dɛ wulu min bɛ fɛlɛbɔ kɛ fala ye o de b'a dɔn zonzan bɛ sɔrɔ yɔrɔ min an ka armée cɛdon an b'u fo su tile waati bɛɛ nɛnɛ samiya an tɛ se ka ɲinɛ u foli la kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛkɛdagaw la fala ye olu ko don belebelew minnu bɛ baara la bi yaasa an bɛ se ka basigi ni lafiya sɔrɔ cogo min na o la ko minnu bɛ senna an ka hakili to an yɛrɛ la kuma jatigitanw ka ca kuma tigitanw ka ca bɔlɔlɔ sanfɛla la ko caman bɛ yen bi maaw k'u hakili to a la ka ɲuman ni juguman woloma ka bɔ ɲɔgɔn na o la nin ye sɔrɔdasiw u ka cɛsiri n'u ka timinandiya n'u ka wulikajɔ i n'a fɔ cɔrɔnɔ Umaru Asi Jalo y'a fɔ cogo min armée ka se dalafɔli dɔrɔn tɛ ko a bɛ se dɛ nka a bɛ ka waleya bi kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la halisa ala ka o taa ɲɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda.
nyonoro nyina mena nyosoro chogo chogo frotigi e min zoro ato nyango soro fieu cérémonie de graduation école de santé kaladiata ani karo ka fo ISM go ngo matigi de be mako don feme karo ka fo ni lakol so belele bade no nyema esa no ye docteur Salmun Kandeye akwa no so jale na karamale bada jema bela jele kulo ka fo kekeni karo ka fo uga de meso nga samara nyonya ye nyina examination keneka 2025 koni no kwa mako promotion d'excellence des premiers nationaux bao examination keneka ka damina niveau bac la sa katabla licence la ula ku joni bilishini rosara chama yi opma dongrana mbisigi unye no kwa do mako cérémonie de graduation wali mando do wole ni bla fani bauma limanau ani karo ka fo lokoli toboto bau kese ka tay karo ka fo sheria jira ka jira ka fo demeso nyemi ngala adonia na famia ka ura me ula wa ananya wura sebendu uma mimi se ku yamaru ya bara kunka abula de do ka bla afrikalo klinani na 2026 nega kanya kono ndo no dana gosila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ sal bazmana sisugo kono kene ba inza a defa de tale do ka di ma agili duru chani do ma mini karo ka fo nyini siraka ani dogotoro ya siraka ayi bara chamanke médecin nutritionniste no media afoko clinique sage tutiga ba docteur Mamadou Souare kwa nyama ya bitagadi docteur Souare ma ka sabu ke aka doniya na aka famiya ye yasa ndemesa nyoro nasega o sira nyuma ta a sababu nyuma afoko kitako ko tege jiri docteur Salmun Kante falai somin bina karido nege kanye tan ani nani wati saper pompe mauga nyama no ye jarage jatigi jara kunungo akoko ma muga o de jogina kene ngai ma tani kele olu ta jugara kosebe nga ubela jile tare no dogotoroso la akoko kunu ni kuna siningo falai olu konme ka ma duru nyini so frile do olu ka alibi ma songele be ala plombier kele bala demseni kele mi ye chantier retigi no chef de chantier o fana bala ni dunando comptable olu duru kwalsa ko be ko nyini muye wale ayinke sapeur pompe nyama ko ma do alibi falai ulu ko ni ngano ga yoro tiga alsa u semi minamunu me usraga mo gomunu labo u yolu barake sega lu be sena architecture ga nyama mo gomunu rebe bama ko era dugukolo sojo ko kuna falai ore bora ga kuma television na suro akoko sebe munu bu bolo u ye munta ulu fe ko ne sebe unyi baraka nga ka sira mi fe o sebe mbu bolo nga ko ni nana na ye a ko ni wati na ka gelo ga sega fenfo anye min soro kibara la oyoyi ko dunga fa sabateli ka kongo bampeu jakulu musigelo no kuna no komisara la sécurité alimentaire ko ka bara hugumu kono na falai ni sanlaba na premier ministre go sako kema srada la ko kongo alebe ka mabo anga jumana ni binani ani duruye ablay maiga no na le division fanga nyema alere me ko nyema ya kuna kunungo areka bara karola afo masako conseil national de sécurité alimentaire no ye dunga fa sabatili o chela chekulu ka bara sigi ko ta mugani flana mi ye Radwan aga allié ni ministre jora ba ale rebola ale commissaire sécurité alimentaire yi mali gouverneur bela jele na le ka fara ministre ka falai ko ka fere ni dabali soro sa samba flani mugani woro o baro bisaka ka tugodi kimeli fana kera ka keni samba flani mugani duru ye ko deguna tabe sa mali koni ye fere o sigi senga nogo soro li gelara chogo mi ye samba flani mugani duru koni na sa ko ansara ka balo min soro o ye toni million tani kele ba kemenani biduru ani fla o ye komi sanji ale na tabela jele komi ye fere kerengere no ye sa yulu sigi senga balo do sega boko ka tugo bina kana ya sega nga balo to dafa dugudew ulu ka sega wati gelema ulu teme mi ye balo ko ere ka sega sigi sengele nga jamana kono mi ye jamana do nye ulu sega lafia soro tugo mi samba flani muganu woro fere mun sigile no uya ira sa ku ye fere kerengere no nyini fere belebele baw mumina na to malion ye degu munun ku obesaka ku ula tugo mina ula sa mi ye toni ba mugaye sumauna o kanga nyini ka di ma million kele ni ma ba kemeni bi oro kemen ani bisegi ni kononto ma nyinanza ngonna na o fere mun sigile fla singa sa ya saka sika o sigi singa kosbe balobna na fere songola songomunu no olubna na nogoya gwa ba duru
Bamakɔ kɔnɔ ani Segu ni Sikaso kɔnɔ balo bɛna na feere olu ma sɔn nɔgɔya la ka kɛɲɛ n'o fana ye min ye sɛnɛko yɛrɛ ta nasira fɛ ani baganmara ni jɛgɛmako ta nasira fɛ fɛɛrɛ mun sigilen no sen kan u bɛna na a lajɛ ka se ka minɛn d'olu fana ma yaasa an ka sɛnɛkɛfɛnw min ye baloko ta nasira fɛ o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na dunkafa ka se ka sabati min ye san 2026 ale kɔni bɛna na a jateminɛ sa yaasa maa 4,000,000 olu ka se ka dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ gouvernement yɛrɛ yɔrɔ jamana fantan 4 a n'a dɛmɛbaga jɛkulu min ye baganko bɛ a la jɛgɛmako bɛ a la dumuniko juguyaw k'olu bɛɛ lajɛlen fanga ka bɔ yen pewu ka balo sɔrɔ ka mara an ka jamana kɔnɔ premier ministre Ablaye y'a yira sa ka fɔ ko nin fɛɛrɛ fɛn fɛn filɛ nin ni ninnu sigira sen kan o bɛna n'a to Mali jamana yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ kosɛbɛ a y'a yira sa ka fɔ ko ɲɛɲinini bɛ ka kɛ min na bi dunkafa ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman o hukumu kɔnɔna na a ko nin fɛɛrɛ ninnu bɛ gouvernement bolo o y'a to min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na a sera ka na baaraw kɛ baara minnu y'a to dumuni baloko gɛlɛya dɔ bɛ se ka b'o la cogo di komi a y'a yira sa ka fɔ ko nin kɔni y'a san 20 ye Mali ye wulikajɔ ni fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka kɔngɔ kɛlɛli baara kɛ 100 sarada la 45 o sera ka bɔ o la premier ministre ye bɛɛ lajɛlen fo baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman na ani a sigicogo ɲuman na Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sa ɲininen no bɛɛ fɛ wulikajɔ ni baaraw ka se ka sabati sen na dunkafa bɛ se ka sabati cogo min baara kuncɛli la sa min ye commissariat la sécurité alimentaire ye a ko ko taabolo kɛra 3 ye fala ye taabolo belebeleba o wulikajɔ ni cɛsiri ye musaka bɛ se ka sɔrɔ joona cogo min sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ni jiginɛw fali min ye dugudenw ye k'olu magɛn joona yanni baloko dɛsɛ ka don olu la premier ministre kɔni y'a ɲini an dɛmɛbaa jɛkulu fɛ ale ni gouverneur fana fɛ wulikajɔ ni cɛsiri bɛ se ka kɛ ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma jamana a bɛ ka taa sira min fɛ nin ye dumuniko ta nasira fɛ ani baloko ta nasira fɛ min ye kɔngɔ kɛlɛli o ta nasira fɛ o ka se ka sinsin baara ka kɛ yaasa jaabi ɲumanw olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Falaye an ka fandangomani balo bɛ ka ɲini dunkafa bɛ ka sabati musakaw bɛ ka bɔ ka di gɛlɛya min bɛ mɔgɔw ka Falaye an ka to k'o fana ɲini k'o fana dɔn munna n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ bi Falaye bɛɛ bɛ ka kule fɛn 2 courant ji ne ko jamana bɛ musaka min bɔ san o san ko budget do Falaye munna o t'a fɔ maire ye a ye fɛɛrɛ tigɛ a ka sigidaw la panneau solaire u bɛ se ka sigi cogo min na aw yɛrɛ bɛ musaka minnu sɔrɔ a ka commune kɔnɔ ani anw bɛ mun d'aw ma an k'a lajɛ ni courant ko ɲɛnabɔra baara caman ko bɛ se ka sigi an ka jamana kɔnɔna na Falaye an bɛ k'an dulon min na o tɛ se ka kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na courant sɔrɔ yɔrɔ minnu b'an fɛ yan k'olu fana dilan ni baaraw sigi sen kan o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye jiginɛ minnu b'an ka marabolo kɔnɔna na Falaye u minɛcogo ka ɲɛ a balo dɔyɔrɔ ka ɲɛ a lakɔlɔsili ɲanginiw ka kɛ a la maire ye malo ni fɛnw feere a ɲɔw feere a Falaye a san 10 ye nin ye a dɔw ko ma se ka ɲɛnabɔ hali bi donc fɛɛrɛ minnu bɛ tigɛ tiɲɛ don ɲɔgɔn ye ninnu ye laadaw ye nka degun min bɛ yen bi k'i ɲɛsin o ma ka fura sɔrɔ o la u k'a lajɛ musaka min bɛ di sigida mɔgɔw ma Falaye yiriwaliko ta nasira fɛ ANICT ninnu ni fɛn bɛ baara minnu kɛ k'u ɲɛsin nin fɛn 2 ma ji courant a degun bɛ bɛɛ kan bi n'an nana sariya kɔnɔna na Falaye kunun ko cybercriminalité n'o ye dagabana adama n'a ka maaw ye olu ka kiiri tigɛyɔrɔ la sa Yusufu ale ka kiiri jaabi n'o y'a sɔrɔ procureur tun ye laɲini kɛ ko san 5 ko k'a ka kunnafoni di gafe ko k'o datugu ko a ka sefa wari 500,000 sara kiiri tigilamaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛ da san 2 kaso datugulen ma sefa wari 1,000,000 a ka o sara wa min ye sɔnɔgɔya ye san 2 in na a bɛ se ka weleli fana kɛ n'a ma jɛn n'olu ka kiiri jaabi ye cour d'appel la yaasa ka se ka laɲini kɛ ko a ma jɛn ni laɲini ye kiiri min tigɛlen filɛ nin ye cybercriminalité maaw fɛ o hukumu kɔnɔna na sa kunnafoni di gafew ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye ASEP ye n'a ɲɛmaa bɛ Bubakari Yaliku ye bolo ale ko sa ko a ye jaabi mɛn Yusufu Sisoko n'o o ye journal alternance o ɲɛmaaba ye ko cybercriminalité maaw kɔni ye o minɛ k'o bila kaso la kiiri kɔfɛ k'olu dusuma kasalen no ka bɛn ni nin ko in ye ko sabula olu bolo maaw kan ka se k'u hakilinaw fɔ maaw kan ka se k'u miirinaw fɔ ko jɔrɔna min bɛ olu la bi kunnafonidilaw ni kunnafoni gafetigiw u bɛ baara kɛ gɛlɛya kɔnɔna na degun minnu bɛ bi olu ka ca kosɛbɛ o bɛɛ n'a ta u bɛ k'u cɛsiri ka se ka baara kɛ maaw bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ cogo min ko min ye bɛɛ y'a ye o lakanali k'o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kuntilenna ye ni ye Bubakari Yaliku ye k'a b'a ɲini kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen fɛ an jɛrɛlen ka to
yaasa min ye laɲiniw ye olu bɛ se ka sabati cogo min Bamako Marisikalo tile 23 sanba 2026 ASEP ɲɛma Bubakar Yaluku ye fala ye kiiri wɛrɛ kun kan ka daminɛ kunungo min ye Bamako cour d'appel la a bɛ fɔ min ma sa ko embrayeur paramufu o baaraw tun kan ka kɛ kunungo min ye kiiri bon yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye magistrat Samba Tamura ye ale kɔni kun ye baaraw dayɛlɛ nka a tilara ka wasa k'u b'a datugu fɔlɔ ko fo sini yaasa sɛgɛsɛgɛli tɔ dɔw bɛ sen na ani ni jateminɛ dɔw bɛ yen k'olu sigi sen kan kiiri ale bɛna na daminɛ tuguni ni Ala sɔnna a ma sini ni Ala sɔnna a ma ni min bɔr'o la an na o da maaw olu tulo kan an bɛ t'e fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na n'an ka baabu tɔ ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala ye ji sɔrɔli a kɛlen no kataba 4 ye Bamako fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na bi ji tɔgɔladon baara sigira kari tɛmɛnen ko yaasa maaw bɛ se ka ji sɔrɔ cogo ni fɛɛrɛ jumɛn bɛ sigi sen kan gouvernement n'a dɛmɛbaa jɛkulu kɔni ye fɛɛrɛ caman fɔ yaasa jiko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na baara minnu bɛ sen na nka o bɛɛ n'a ta Bamako kɔnɔna bi Bangɔninkaw min ye Kalaban ACIkaw ye ka taa se ATT-bugu min bɛ Sirakɔrɔkaw fɛ ale ni Tabakɔrɔkaw fɛ fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa fara min ye Bangɔni farada Jalakɔrɔji nin bɛɛ lajɛlen ko ji kɔni k'a sɔrɔli gɛlɛyalen no ni funteni waati na fala ye sunkalo maaw y'u dɛmɛ n'a ye ka taa ɲini cogoya dɔw la yaasa ka se ka baara kɛ musow yɛrɛ ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen no bi Bangɔni farada la ji ɲini ma min ye Tabakɔrɔ ATT-bugu ye fala ye ale ni Kalaban ACI olu fana musow fana y'a yira sa k'u bɛ degun kɔnɔna na sunkalo in u y'o kɔni kɛ sa k'u démerder nka nin waati na sunkalo bannen min filɛ nin ye u yɛrɛ y'a yira sa ko kow tɛ sɔn koyi gɛlɛya in mun bɛ k'a tɔ bɛɛ lajɛlen juguya o ye k'a fɔ ko nin waati na kurantigɛ ale fana bɛ ka ji baara gɛlɛya kosɛbɛ sabula ji ni kuran dolonzolo no ɲɔgɔnna yɔrɔ caman na Moti mara maaw ye olu ta fɔ Yoro di Sahel fana y'a ta fɔ hali ni waati na min ye Gundamukaw ye ale ni Direkaw ninnu bɛɛ lajɛlen tun y'a yira sa k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ u la Bamakɔ kɔnɔ yan Kalabankura ACI musow u ye welekan da SOMAGEP ma fala ye an ka jɛ ka olu lamɛn. Salamu alaikum. SOMAGEP Kalaban ACI musow de don Kalabankura ACI vraiment an ka jiko situation n'aw ma lajɛ de a gɛlɛyara an bolo dɛ depuis sunkalo an bɛ kɔtɔkɔ la ji la an tɛ ka ji sɔrɔ ka na seli bila a la ji tɛ ka sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔlaw kasa bɔlen don tobili ji tɛ ka sɔrɔ mini ji tɛ ka sɔrɔ fosi an sɛgɛnna dɛ walayi an sɛgɛnna vraiment donc an b'an ka degun ta an b'a ɲɛsin aw la a k'a lajɛ awɔ state bɛɛ ye ka fɛn forage sen i bara woro min bɛ anw minnu bolo a tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ hali goutte kelen wa an bɛ taa ara minɛ forage in fana la ji tɛ ka sɔrɔ a ma nɔgɔn dɛ denbatigiw de y'an ye denmisɛnninw bɛ taa école la dumuni ko a ma nɔgɔn yɛrɛ de donc a y'an ka situation lajɛ vraiment a bɛ diya an ye voilà o de don an jigi k'aw ye aw ka an dɛmɛ vraiment sinon an sɛgɛnnen don dɛ an sɛgɛnnen don yɛrɛ de parce que depuis 22 heures i b'i sigi woromɛ kɔrɔ la i tɛ siyo ɲɛ kelen sɔrɔ bi kɔni y'a 3 jours fosi ma na hali goutte kelen a ma na woromɛ kunkolo fɛ voilà o de don d'accord aw k'an bɛn merci. N'a bɔra ye an bɛ taa an sɔngo u y'a yira sa ko ni olu tile 2 ye kuran kɔni tɛ ka sɔrɔ u fɛ yen kuran sɔrɔbaliya in o ju ye mun ye taji o de tɛ u ka énergie ale kɔnɔna na nka min ye sunkalo kɔni kɔnɔna na sa an sɔngokaw y'o bɛɛ lajɛlen kɛ kuran tun b'u bolo énergie ɲɛmaya bɛ maa minnu bolo sa ko k'u ye welewelemada bila ka na u ka maaw ma yaasa baara in bɛ se ka daminɛ cogo min na taji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Usubijanɲakaw y'a yira sa ko sɔngɔko kɔni jiginnen don olu fɛ yen kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tomora n'o bɛ Usubijanɲa kɔnɔna na Bafula bɛ cercle kɔnɔna na sunkalo kalo kelen kɔnɔna u y'a yira ko sɔngɔw kɔni a ma yɛlɛ kosɛbɛ olu sera ka balo sɔrɔ k'a sɔrɔ gɛlɛyaba tɛ u la hali n'a sɔrɔ waati gɛlɛya bɛ nin waati na basigibaliya fana bɛ yen nka sɔngɔw kɔni sera ka to u nɔ na
bɛɛ lajɛlen ye o lakɔlɔsi studio tamani maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min y'u ka dugudenw ye ani mara ɲɛmaaw ye k'olu kan ka fo yaasa baara min sera ka kɛ u n'u ka jagokɛlaw ka faamuyali kɔnɔna na k'o de y'a to nin waati nin kɔni sera ka kɛ lafiya ale kɔnɔna na sɔngɔ olu ma yɛlɛ sanu ale sɔngɔ yɛlɛlen don bankasikaw fɛ yen min ye musow ye bankasikaw fɛ yen sa u y'a yira k'a fɔ ko nin waati in kɔni na sanu kilogaramu ale kɛlen don ka taa yɛrɛ sɔrɔ sa 16,000 ani 600 la k'a sɔrɔ 9,000 kun don a ma mɛn u y'a yira sa ko warijɛ fana o bɛ min ye 4,000 ani 600 la k'a sɔrɔ o tun ye 3,000 ye san 2025 kɔnɔna na nka o bɛɛ n'a ta musow y'a yira sa k'a fɔ olu tɛ se ka masiri kɛ fiyewu u tɛ se ka jama lajɛ kɛ fiyewu n'u ma nin fɛn ninnu san koyi warijɛ ni sanu u b'a ta a bɛ don kɔɲɔminɛnw na a bɛ kɛ bololanɛgɛw ye ani bugulu belebelebaw k'o don tulo la jama lajɛw olu kɛnɛ kan k'olu kɔni bɛ k'a san bankasikaw fɛ yen nin waati in na ka kɛ ni diɲɛ gɛlɛya yɛrɛ ye sɛnɛ bolofara min bɛ ale kunnafoniw di arajow ni gafew kan k'a yira sa k'a fɔ bankas marabolo la fala ye k'u k'u ɲɛsin misibo ma han ani nɔgɔ wɛrɛw yaasa u bɛ se ka bagan baara kɛ n'o ye cogo min na ko n'o tɛ nin waati in kɔni na min ye tubabu nɔgɔ ye n'an b'a fɔ ma ko angɛrɛ fala ye k'o sɔrɔli bɛna gɛlɛya kosɛbɛ o la sa u y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka baganw ale ni nɔgɔ minnu bɛ sɔrɔ togodaw ni sigidaw la k'olu dilan ni baaraw sigi sen kan samiyaji min dontɔ filɛ nin bɛna na ɲinan san kɔnɔna na ko kɔni k'a yira k'a fɔ ko angɛrɛ kɔni ka bɔ kɔ kan ka na k'a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ silamɛ denmisɛnninw sangaw fɛ yen olu ta bɔtara kɛ olu ye kerecɛnnakaw fɛ min ye kerecɛn denmisɛnnin maa 30 seli don olu taara ka taa olu samɛ foli kɛ min ye silamɛ diinɛ maaw ye u ye foli ni tanuni kɛ kerecɛnnakaw ye nin waleya in na selincinin u y'o ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ɲɛmaa mun bɛ sa n'o tun bɛ kerecɛnw ka ko kunna sa ale ye samɛ foli kɛ kerecɛnnakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye silamɛ diinɛ maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko ni bɛnkan in kɔni bɛ olu ni kerecɛnnakaw ni ɲɔgɔn cɛ a mɛnna waleya in bɛ tali kɛ sa jamanadenw olu ka bolo ɲɔgɔn ma diinɛw ni bato hukumu kɔnɔna na ɲɔgɔn faamuya bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an ka tabiyaw n'an ka taabolo diinɛw bɛɛ lajɛlen ka se k'u ka baara kɛ bɛn ni keleya kɔnɔna na min ye nin diinɛ fila in ye u y'o misali o de yira Lailatul Kadiri la sa Sala Babi ale ye laada tile min ye ka maaw wele suntigɛ la suntigɛ min ni a b'o kɛ san o san ka bɛɛ lajɛlen wele min ye jaw an y'olu sɔrɔ an ka jɛ k'olu filɛ Sunkalo ale ye hinɛ ani nɛɛma kalo o don Sahala Babi n'ale Tombouctou Ligue o président o ye san o san Layla Kadiri su a bɛ maaw wele ka se ka taa sun tigɛ ani ka kuranɛ ko kala walasa jamana ale ka bɛn ani kelenya bɛ se ka sabati cogoya min na a y'o laada la tile ɲina a ye alisilamɛw olu wele o ka taa jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ani ka kuranɛ kala k'o kɛ ka ɲɛsin maaw ale ni jamana bɛɛ lajɛlen ma walasa jamana ka ɲɛtaga ani bɛn ani kelenya bɛ se ka sabati cogoya min na o baaraw olu kɛra karidon marisikalo tile 15 sababukaw olu fɛ yen nɔ kɛnɛ in ale kan maaw olu bɔra kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya na Sala a balimaw a baarakɛɲɔgɔnw a jɛɲɔgɔnw ni o balontan maaw olu ko fɔ ka taa se kunnafonidilaw olu ma olu bɔra ka kɛnɛ ale sɛbɛkɔrɔ fa kosɛbɛ sun ale kɔni bɛna tigɛ nɛgɛ kɛ 18 o tɔnɔ miniti 42 o ye Sahala Babi ale ni maaw olu fɛ bɛɛ b'a ka suntigɛ to a ka so ka na ale ka wele jaabi an bɛ sun min tigɛ ale fɛ yen ale b'o baraji sɔrɔ anw yɛrɛ fana ye silamɛya balimaya ani silamɛya fraternité ani adamadenya kanu min bɛ an n'an ka denbayaw bila ka na anw fana bɛ o baraji sɔrɔ a bɛ silamɛya ka kelenya ko fɔ a bɛ silamɛya ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko fɔ a bɛ silamɛw cɛ bɛn ani kanbɛn a bɛ o sinsin ani ɲɔgɔn cɛ. sun tigɛli tuma min na maaw kɔni bɛna dumuni olu kɛ kuranɛkala o kɔni bɛna kɛ ka ɲɛsin jamana ale ka bɛn ani kelenya o ma walasa jamana ka ɲɛtaga o bɛ se ka sabati cogo min Yuba Sisi n'ale ye kɛnɛ lamɛnbaga dɔ ye a b'a ka nisɔndiyaw jira kumakan de y'a to an bɛ Salaha Babi fɛ bi wulada in na nin bɛ san 20 ko de kofɔ depuis don min na an ye ɲɔgɔn dɔn balontan hukumu kɔnɔna la an ka ɲɔgɔn dɔn kɛra kanu ye balontan kɔnɔ a kɛra jigitigiw ye balontan kɔnɔ a kɛra tare ye balontan kɔnɔ barisa an jɛra ni silamɛya de kan o kama san o san Laylatul Kadiri su an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Salaha Babi fɛ ka na ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka kuranɛ ijibu 60 kalan k'a ban ka tila ka dalilu d'a kan ka duwawu d'a kan ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye diɲɛ tɛmɛko ɲuman na ani sunkalo tɛmɛko ɲuman na ani Mali yɛrɛ basigi la an bɛ nin kɛ san o san nin y'a san 20 ko de ye maa minnu ye kɛnɛ in ale sɔrɔ olu kɔni bɛ ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka ɲɛsin Salaha Babi ale ka nin baara ɲumanba in ale ma ka ɲɛsin jamana ale yɔrɔ timɛ ala ka duwawu ninnu ala k'u minɛ an ye yarabi an sago ɲuman ala k'a d'an ma ala ka san hɛrɛ d'an ma an ka jamana ala ka kolo suma jamana ala k'a lakana
jamana tabagaw ala ka fanga d'u ma hali sisan ka se ka jamana ni basigi don a kɔnɔ ka bɛn ani kelenya nati ka se ka marako ɲuman o don jamana nin kɔnɔ u bɛ cɛsiri min na u bɛ wuli ka jɔ min na ala ka a fanga d'u ma ka fasodenw bɛɛ wele bɛɛ ka a kanu i dusukun na an bɛ mali ɲuman de fɛ ni ala ye mali di mɔgɔ min ma wagati min na an ka jɛ ka kun o kɔfɛ ka maliko ka o tigi dɛmɛ o la o ka sabati vraiment bi an bɛ ala deli de la ka ala wele an ka mali ye o de kama sara y'an wele bi an kana suntigɛla fɛ yen a diyara an ye a y'a ye mɔgɔba caman caman de nana ka na suntigɛla yan bi o b'a yira de k'a fɔ an nana mɔgɔ min fɛ yen mɔgɔ ladiri don mɔgɔ ɲɛnɛman don a bɛ balima sira tagama a bɛ teriya sira tagama a bɛ baarakɛɲɔgɔnya sira tagama nin ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka na suntigɛla yan bi n wasara kosɛbɛ parce que n y'a ye k'a fɔ mɔgɔ sanumanw nana mɔgɔ minnu nana baarakɛyɔrɔ in bi suntigɛyɔrɔ in na a bonyara mɔgɔw bɛɛ ma bɛɛ a ye dumuni kɛ k'an fa ala k'a to san o san an ka na ka na suntigɛ kɛ yan nɔ hɛrɛ kɔnɔ ani baden kɔnɔ an bɛɛ ka jɛ ka bi laylatul kadiri waleya k'a yira k'a fɔ an bɛɛ de ye kelen ye an bɛɛ ye maliyɛn ye ala ka hɛrɛ na jamana kɔnɔ ala ka hɛrɛ na jamana kɔnɔ. Sala babi a ka faso kanu a n'a ka wuli ka jɔ walasa faso bɛɛ ani kelenya ani ɲɛtaw sira sabati cogoya min na. Baro bɛ bila o kadiri minɛn olu kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ ala ka san wɛrɛ ta ala k'o yira an kɛnɛma o ɲɛna. Ayiwa ala ka san wɛrɛ ta o yira an na dire musow olu bɛ wuli ka jɔ la yaasa npogotigiw ka kalanko bɛ se ka to sen na cogo min na u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigi sen kan sa marsikalo tile 22 u y'o kɛ barosigi ye musolakaw olu kɔni wulilen don k'u jɔ npogotigi minnu bɛ n'olu bɛ kalan na u kana bɔ kalan na u ka se k'u ka kalan kɛ ka ɲɛ laɲini ka se ka kɛ o ye o la sa min ye jɛrɛjɛkulu in ye sa ale kɛnɛ kan maire ka dankan filanan o yɛrɛ tun bɛ yen ka se ka u dɛmɛ baara in ale la minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani maanifiya tɔbɔtɔli n'o ye Asaba Jalo ye ale ka baarakɛyɔrɔ la kunun ko samɛ foli o tun bɛ yen baara ale tale min ye seli baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ale ni ɲɛnajɛw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye Asaba Jalo ye a ye samɛ foli k'a ka baarakɛlaw ye wulikajɔ ni cɛsiri dɔgɔtɔrɔw k'a ɲini u fɛ halisa u ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya la jamanadenw olu bɛ se ka lafiya cogo min na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na fala ye a y'a to fana senfɛ sa ka jamanadenw yɛrɛ fana fo min ye san wɛrɛ ye ko ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen na an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. Ayiwa fala ye an ka kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Nizɛrikaw fɛ yen Alizeri fanga ɲɛmaa n'o y'u ka premier ministre ye Sefike Jiribe ale sera Alizeri Nizɛri kunun o Ɲamekaw fɛ yen a bisimilara olu ka fanga ɲɛmaa fɛ n'o ye Lamini Zɛni ye Nizɛri ni Alizeri ka bolodiɲɔgɔnma bɛ tali kɛ min na sa bɛn ni kelenya sinsinni sɔrɔ ko ta nasira fɛ lakana min ye jamana filaw ye sa u ka se ka min ye sinsinni kɛ baaraba minnu n'u kun y'o layidu ta Abdramani Chani ale ka taali senfɛ maa ma falen olu fana bɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ min ye Alimaɲi lasigiden min bɛ Nizɛrikaw fɛ yen ale y'a ka maa minnu bɛ u ka lasigiden so kɔnɔna na n'olu ka baara kolo ma giri a y'olu caman bila sa ko olu ka taa u ka jamana kɔnɔna na ko sabula nin waati in na olu yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko u ka jatew la basigi o tɛna na kɛ Nizɛri kosɛbɛ Guinée Conakry kaw ka sariyatigiw y'a yira sa k'a fɔ k'u ye siganama 11 minɛ
malien wolonfila bɛ o la Niger jamanaden fila b'a la Burkina bɛ kelen Guinée ye kelen k'olu ye Bamajɔni juga wale kɛbaw kɔkɔrɔdɔbaw ye min ye jini min ye sa ko bolofara dɔ don olu fɛ yen o la sa kabini avril kalo san 2025 ni ye Guinékaw ye olu yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'u tun ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sɛgɛnnamaw caman minɛ u yɛrɛ ka jamana kɔnɔna n'u ka jamanadenw ye Bamajɔni juga wale kɛbaw u ka nana se ka don u ka jamana kɔnɔna na Guinée halisa jamanakuntigi ka kunnafoni ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo n'o ye Musa Kɔnɛ ye ale yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a ka bilali la Mamadu Dunbuya kɔni ale dulon juma tɛmɛnen kari tɛmɛnen ka sababuya kɛ sa ko waleya dɔ ko a y'o kɛ a yɛrɛ bɔra bɔlɔlɔ ka sa a bɔkun ye ani maa min bilara nɔ na Umaru Bari k'o ɲɛfɔ a ka kuma kɔni kɔnɔna na ko ale ye majɛ caman kɛ baara in na kibaruya caman fana tun bɛ n'o ye gundola kibaruyaw ye ko ale yɛrɛ tun b'olu bɔ k'o di maaw ma wa min ye sigana fana ye o kɛra la sabula bɔlɔlɔ nɛgɛjuru sira fɛ ale ka kibaruya dɔw sɔrɔla k'a yira sa k'ale ni mori dɔw tun bɛ ka baara dɔw kɛ a yɛrɛ ka fɔla bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruya min n'o sɛbɛntira maaw ma a bɔra k'a yira sa ko ale ma gɛn gansan na ko a nɔ bɛ ko ninnu na Ugandakaw fɛ yen waleya dɔ kɛra o ye maaw jatigɛ kosɛbɛ sabula min ye bɔlɔlɔ sira fɛ sa u ye kibaruya dɔ di k'a yira sa u ka jamana ale premier ministre danga o yɛrɛ de kɔni dɛsɛra pewu k'a to jɛrɛjɛkulu dɔ kɛnɛ kan min ye a kun bɛ ni kana bɔ ka bin maaw kɔni nan'u bolo don a kɔrɔ maa kofɔlen n'o o ye Moses Ali ye a si bɛ san 86 de la politiki ŋanaba don Ugandakaw fɛ nka a kɔni dɛsɛra pewu f'u y'a cɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la bɛɛ lajɛlen ye o ye bɔlɔlɔ sanfɛ directement o la Keniyakaw fɛ maa 81 olu kɔni tora sanji ko senfɛ sabula nin waati la i b'a ye na sanji ye tiɲɛni caman kɛ u fɛ yen u yɛrɛ ka minisiri min bɛ kunnafoni ko kunna ani ka polisi ɲɛma olu kɔni bɔra ka nin kibaruya ninnu yira k'a fɔ maa 81 sanji a y'olu de fa u fɛ yen ka kɛ ni jiwoyobaw ye Faransikaw fɛ yen u ka politiki mangana kɔrɔ dɔ n'o o ye maa ye fana maa min ye premier ministre kɛ u ka jamana kɔnɔ conseil constitutionnel min bɛ Faransi n'a b'o la Jacques Chirac ka premier ministre don k'a daminɛ san 1997 ka na se san 2002 ma n'o ye Lionel Jospin ye ko ala y'a ka kalifa minɛ na kari don a yɛrɛ somaw de kɔni ye kibaruya in di jamanakuntigiya a y'o ɲini siɲɛ 2 min ye Lionel Jospin ye Faransikaw fɛ yen a fatura k'a si to san 88 na kibaruya in danganimayara a yɛrɛ somaw olu fɛ Kɔlɔmbikaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko kunungo ntɛnɛn mars kalo tile 20 ale ni 3 min ye u ka pankurun dɔ ye n'u ka sɔrɔdasi pankurun dɔ ye o kɔni dafirila u yɛrɛ fɛ yen minisiri min bɛ Wolomasiri Tabaw ka ko kunna sa u bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa caman maa 100 ɲɔgɔnna o tun bɛ pankurun ale kɔnɔna na kibaruya kɔni ma di pankurun kɔni taara firi a disi ka kaki min ye jateminɛw ye ko olu bɛ sen na Iran ale y'a yira kunungo ntɛnɛn ko min ye Donald Trump ye a ye layidu min ta sa k'a bɛ olu ka kuranw diyɔrɔw k'olu gosi ko ni ala y'a ci a ka olu gosi k'olu fana na wuli ka ɲɛsin kuran diyɔrɔbaw ma minnu bɛ arabu jamanaw kɔnɔna na u masuruna la halisa Iran ale ni États-Unis ka kɛlɛ in na Trump k'a bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko ale tɛna wuli ka jɔ kɛ tuguni tile 5 k'a b'o o di ko wa ko kumaɲɔgɔnya b'a ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ Irankaw ka minisiri mun ka jamana ni jamana ka sira dama ko kunna a ko ko kuma min fɔra bɔlɔlɔ sira fɛ Donald Trump fɛ k'o tɛ sen kan kosɛbɛ ko kibaruya ninnu jɛlen tɛ ko kumaɲɔgɔnya tɛ olu ni Trump ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɔni ye kuma in fɔ dɔrɔn yaasa min ye taji feereli sugu olu bɛ se ka basigi cogo min Israel o fana bɛ se ka cogo min na ka se ka bɔ a ka degun kɔnɔna ko sabula ko o dɛsɛlen don bi Iran farikolo ɲɛnajɛ tɔnjɛkuluba ale y'a ɲini FIFA fɛ sa k'u ka ndolantan 3 min kan ka kɛ coupe du monde nata in hukumu kɔnɔna na ko yaasa olu sen ka don tulon na ko ka olu bɔ pewu États-Unis kaw fɛ yen ka taa n'olu ye Mexicaw fɛ yen sabula olu ka ndolanti 3 fɔlɔ minnu kan ka kɛ Iran yɛrɛ y'a ɲini sa ko o bɔ yen u ka lasigiden bɛ yen n'o ye Abdullah Salah fɛ Padis ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko a ye laɲini kɛ jɛkulu ma minnu fɛ sa n'olu ye Amerikikaw ye k'u m'a jaabi hali bi wa olu ka joueurs fana u ma se ka visa sɔrɔ dɛmɛ tɛ ka don u ma yaasa cogoya min na u bɛ se ka baara kɛ Iran ale bɛ groupe G de kɔnɔna na a ka ndolati fɔlɔ ani Nouvelle-Zélande de kan k'o kɛ n'o bɔra ani Belgique fana bɛ jouer Los Angeles kaw fɛ yen juin kalo tile 20 ani tile 15 a n'a tile 21 u ka ndolati laban u kan k'o kana kɛ Steelers kaw fɛ yen o bɛ bɛn juin kalo tile 26 ma o bɛɛ kan ka kɛ Amérique dugukolo kan komi ndolati bɛ kɛ jamana 3 la Canada Mexique ale ni États-Unis ko k'olu ta bɔ yen pewu ka taa n'a ye min ye Mexique kaw fɛ yen ko o ji bɛ olu jɛ farikolo ɲɛnajɛko ta na sira kan hali bi tribunal min sigilen don sa farikolo ɲɛnajɛko kunna n'o ye tasi ye n'ale bɛ Suisse kaw fɛ yen a y'a yira sa ko Senegal taara ni laɲini min y'a fɛ yen ko a b'o laɲini minɛ k'i bolo don o kɔrɔ ko nka ko min ye jɔnjɔn ye ko o ma di maa ma fɔlɔ ko f'olu ka baara in ka ban wa min ye jɔnjɔn ye maa tɛ se ka fɔ i ta don Senegal tɛ se ka fɔ a ta don min ye Maroc o tɛ se ka fɔ a ta don
kalo caman olu bɛn'o de ta ka baara kɛ n'o ye yaasa ka se ka jaabi o di anw yɛrɛ fɛ yan sa cɛbɔw olu tun bɛ wuli ka jɔ la a yirala sa k'a fɔ ko maa 4 o de tun y'i ka sɛbɛn da min ye maa tɔw kɔni olu bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛn filila kɛrɛfɛ min ye Muazu Baba Sise ale kelen pe de bɛna kɛ cɛbɔ ye fédération nata la no an y'a kuma fɔ cogo min na sɛgɛsɛgɛli min kɛra jɛkulu fɛ sa o y'a yira sa ko min ye mars kalo tile 17 maa minnu kun y'u ka sɛbɛnw da sa o kɔni sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen nana ka lajɛ a yira sa k'a fɔ ko 3 kɔni b'a la k'olu tɛ se ka minɛ o 3 ye jɔnni ye min ye Jɛnɛbu Jalo ye ale tun y'a ta da Badara Ali Keyita ka taa se Amadu Mahamani Sango ma ko jɛkulu in a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ o kɔfɛ sa ko Muazu dɔrɔn o de ka lisi bɛ se ka tɛmɛ n'o ye Muazu Sise n'u b'a wele ko Baba Sise ko nka Falaye ko maa 2 bɛ Muazu fana ka lisi kan k'a k'olu tɔgɔ falen dɛ Lala Minti Mohamed ni ale ye médecine sport directrice ye Falaye ko ale ka bɔ Muazu ka lisi kan maa 21 na ko ale ka bɔ a la Alidu Mayiga n'o ye équipe nationale yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔ ye Falaye ko ka olu bɔ a la ko sabula olu 2 bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ministériso min bɛ yen n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna olu b'u ka yamaruya kɔnɔna na ni ballontan yɛrɛ tɛ a ye gouverneur to a la ka magistrat to a la est-ce que Mali yɛrɛ delila ka gouverneur yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ min bɛ gouverneur baara la ka don fédération kɔnɔna na Falaye nka farikolo ɲɛnajɛ jatew don Falaye a sariyaw don u ko ko nin 2 min ye Lala Minti ye n'ale ye médecine sport directrice ye Alidu Mayiga ninnu 2 bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ministère des sports ale ka yamaruya kɔnɔna na donc olu tɛ se ka don a la sabula farikolo ɲɛnajɛ ministériso baarakɛlaw ye olu ye ka ban olu bɛ bɔ a la nka tɔw k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ to yen sarakisɛ min b'o fana ɲɛfɔ Falaye k'o ye sarakisɛ 69 ye fédération ka statut ko o de b'o yira ko maa si tɛ yen min bɛ se ka kɛ fédération maa ye comité exécutif maa ye k'a sɔrɔ ministère des sports ale bɛ se ka baara kɛ nin ye ko ni Muazu y'olu mɔgɔ 2 bɔ a la sa f'a fana ka lisi ale kɔni ka lisi tɛmɛna ka ban parce que a ma fili ale kɔni ka lisi tɛmɛna nka Falaye mankan bɛ kuma in na dɛ parce que jateminɛlikɛla dɔw y'a yira ko n'o fana don ko Muazu fana ka lisi kan ka fili sabula k'a fana fiɲɛ b'a fana na mɔgɔ 2 yera kan ka ban minnu bɛ baara kɛ ministère des sports la k'a fana ka lisi kan ka bila kɛrɛfɛ ko kɔrɔ de ko maa si man ka kɛ cɛbɔ ye nka u y'ale ta ko ale ka o 2 a ye tɔ ninnu ta olu ma parrainage de sɔrɔ o Falaye tɔ ninnu ta olu tɛna parrainage bɛɛ bɛ Muazu de bolo i b'o sɔrɔ cogo di n ko la tɔw girimanba tɔw ma sɔn ka kɛ candidat ye nin de la o minnu b'a ɲɛdɔn yɛrɛ olu ma sɔn ka don nin de kama o olu m'u ka candidature don parce que i tɛ se ka parrainage sɔrɔ tɔ ninnu kɔni y'a don bon peut-être que u b'a ɲɛdɔn mais u y'a kɛ parce que o fana b'a la quoi n bɛ don a la a mana kɛ fɛn fɛn n bɛ don a tɔgɔ n bɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ a la bon mɔgɔ caman fana b'a kɛ kun min kama mana rejeté peut-être min bɛ tɛmɛ a bɛ n wele k'an don a ka baara la ninnu ka liste b'a bolo ka ban an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma n y'a f'i ɲɛna cogo min na an terikɛ n'o ye Alaji Keyita ye n'ale tun ye Faleya régisseur kɔrɔ ye min ye chargé d'expédier des affaires courantes Faleya kɔnɔ mairie kɔnɔna Falaye n'a y'o baara fana kɛ ka tɛmɛ a n'a furumuso olu y'an sɔn denmuso la kununko ntɛnɛn mars kalo tile 23 a yirala sa k'a fɔ ko min ye den kun dili ye parce que aw b'a fɔ ko Laji ka den wuli aw t'a fɔ ten de wa Laji ka den kun dili dɛ o de teliyara ka kɛ Laji ka den kunni ye bamanankan na maaw da bɛ teliya kumaw ma quoi yan'an k'a fɔ ko Laji den ka kun dili an b'a fɔ ko Laji ka den kunni a dun b'a kɔnɔna na yen fana kow bɛ kɛ kari nata mars kalo tile 20 ale ni 9 san 2026 a bɛ kɛ Laji yɛrɛ fɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ ko a ɲininen don maa ma fɛ sa min ye Laji kanubaw n'a teriw n'a balimaw n'a limanaw ye ko bɛɛ lajɛlen welelen don n'Ala sɔnna ma kari don min ye Laji yɛrɛ ka so Bakɔ Jikɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka den balo k'a na k'an ja k'a bɔ k'a dɔgɔya k'a dahirimɛ nɔgɔya ala ka kɛ silamɛ ye sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan n'Ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan renouveau maaw k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn Fanta Tomota ale ni Amadu Lasana Konare ka taa se Isa Kaba Sidibe ma min ye Jaba Sidibe k'a fana fo kosɛbɛ fulamuso k'an ka foli bɛ a ye Sori Kɛmɛso ni Bayiba mairie du district kɔnɔ an tɛ ɲinɛ olu ka Amadu Gasama ka taa se monsieur le maire le jeune Thierno Umar Asi Jalo an b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye Siriman Bacile k'ale fana fo Jalafarakaw ka dangele n'o ye Seydou Sakɔ ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Mɔrɔ Magalu Sajola maire Dangan Falaye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Karcɔ Touré ale bɛ Faleya dugu la a b'a fɔ masa ko Filadugu
an b'a fana fo sɔgɔma o sɔgɔma a b'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛ ka min ye falen a ka bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada in na karicɔ ale sababuya la a k'an bɛn waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45